Abi ke sababu ye ka sigiyɔrɔ tolili ba sigiyɔrɔ min bɛ ni sɔli tigɛ kira kan kira ye nin fɔ duratu nasina na a ko ni mɔgɔw sigila baroda la ka wuli ka b'u ka baroda la mɔgɔ kelen ma sɔrɔ ka sɔli kɛ ale Muhamadu kan k'u bɔr'u ka baroda la u kasa bɔlen don ka tɛmɛ dufasogo kan kumana n'i bɛ sigi dɔrɔn n'i ye sɔli kɛ kira kan kumana sigiyɔrɔ kun kan ka toli a kun kan ka kɛ yɔrɔ min Mamadi Ala ye a kasa jugu kun kan ka bɔ nka min sɔlila kira kan o bɛ kɛ sababu ye ka sigiyɔrɔ tolili ban ngo ne bɛ jɔ dɔw dɔn hali n'u y'u tɛgɛ ko dumuni kama lɔgɔma ye kelen u b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim u bɛ sɔrɔ k'a dun Ala ma taa lɔgɔma u t'a don u da f'u ka sɔli kɛ kira ka siɲɛ kelen n b'o cɛw dɔn dɛ tari m'a faamu de Ala ka lemana da o ye kira kan sɔli da ye o tɛ kɔlɔsi dama ye dɛ n bɛ dumuni kɛ dama lɔgɔma ye fɔlɔ u bɛ sɔli kɛ kira kan a bɛ kɛ sababu ye kuma barikama minnu daminɛna ni Ala tandoli ye a bɛ kɛ sababu ye k'o datugu o kɔrɔ ye di ni mɔgɔ bɛ kuma ni ko alhamdulillahi rabbil alamin i bɛ mun fɔ o kɔfɛ summa salatu wa salam ala rasulillah muna kuma min daminɛna ni kira kan sɔli ye alhamdulillahi ko a bɛ kɛ sababu ye ni o kuma bɛ dafa sabula sɔli bɛ kɛ alhamdulillahi kɔfɛ an bɛ nin kɛ sisan an bɛ joona tɛrɛ an ka 30 sɔrɔ a la tɛrɛ m'a faamu de ko a bɛ kɛ sababu ye sababun ko sɔli bɛ kɛ sababu ye a bɛ kira kan sɔli la nɔrɔ caya mɔgɔ min bɛ sɔli kɛ kira kan i b'a a ɲɛda nɔrɔyalen de n y'o f'i ye n ko musow ka porodi bila u k'u gulo Allahumma salli ala nabi rahmati kurukuru misɛnnin min bɛ ɲɛda la a b'o ba de mana ko sɔli bɛ kɛ sababu ye ko a bɛ sɔlikɛla ɲɛda nɔrɔ na a mugani kɔnɔntɔnna ko a bɛ adamaden bɔ ɲɛgolo gɛlɛya la mɔgɔ dɔ bɛ yen n'i y'a deli a tɛ sɔn fiyewu fɔ dɔw b'a fɔ ko hali n'i ye sankolo fɛnfɛn n tɛ sɔn tigɛ ala a tɛ sɔli kɛ kira kan munna kira kan sɔli bɛ kɛ sababu ye dusukun gɛlɛya n t'a dabila fiyewu fɔ n ka tɔɔrɔ lase karisa ma n'i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ la a ka kira kan sɔli man caya ni kira kan sɔli ka ca o bɛ ban na أبي سبنادو أنها سبب لإبقاء الله سبحانه وتعالى الثناء الحسن للمصلي عليه بين أهل السماء والأرض ko a bɛ kɛ sababu ye e min bɛ kira kan sɔli ka waati bɛɛ Ala kɔni bɛ e barika da Ala bɛ dugawu kɛ e ye Ala b'i ka ko taga ɲɛfɛ o ye wulibali ye hakili la o y'an kɔrɔ ko waati sera a tɔ kan ka kɛ kɔfɛ nka waati wɛrɛ an bɛna a tɔ ta a tɔ ye 10 ye 40 de don nka an jɔra 30 la n dɔn ni tulo garijɛgɛ ye i ni tungafɛn mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka fara fasodenw kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Ala k'an sago d'an ma Ala ka barika don an ɲɛna Ala k'a don an kɔ la Ala ka n'an dɛsɛ Ala ka n'an labila an ka jamana Ala k'a basigi Ala k'o kɛ Alakira bonya kama sɔli ala rasuli wasalima an b'i fo